justice là, à mi baga na frigo, me fait tege da peka. Ni te fait denmisɛn nama ka fara minɛ tulo b'a la. I love you, baby. Je t'aime. Anfli. Ni balimamuso ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka o kuma mun de b'e la fosi tɛ e la mɔgɔ ni ko b'i kun kan n'i m'a fɔ solution tɛ sɔrɔ a la dɛ mun de b'i la i deli la a fɔ n ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ba ne ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis n'an denmisɛnninama fo ka na se bi ma tiɲɛ na a ka kɛwale falen na. A ka kɛwale falen i b'a fɔ cogo di? An bɛ yɔrɔ min na i komi bi a bɛ gulɔ min a bɛ joint min a bɛ dɔrɔgu ta hali a bɛ sonyɛli kɛ. Ne ba a ka d'e ye yɔrɔ a ka d'e ye n'a ka di ye kana décourager o la ni mɔgɔ ka di ye n'i ɲɛ b'a la ko kolon na i bɛ se ka bɔ a la ni position o position ye i b'a essayer ka bɔ a la ni o ye n'a ma ɲɛ n'a ka di ye halisa continuer e bɛ ka kuma a fɛ a tɛ k'e ka kuma mɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la ne kumana ne sɛgɛnna ne y'a nɛgɛ togo sugu bɛɛ la pour que a ka se ka nin kɛwale in bila mais an ma se ka ɲɔgɔn faamu fɔlɔ dɛ. Bon halisa kana décourager continuer nin fɛ ni mɔgɔ ka di ye ni ɲɛ b'a la sira jugu kan dɔrɔn i b'a essayer i b'a bɔ a kan continuer a fɛ n'a ma ɲɛ a ka di ye ka ban a nɛgɛ a b'a dabila y'a mɛn. E dalen don a la k'a b'a dabila ne ba. Ne dalen don a la a b'a dabila y'a mɛn. Ok n'i ko ten n'i ka kuma na. E yɛrɛ tɔgɔ? Lagare. Ne tɔgɔ Jɛnɛ mais a ka di ne ye an ka kɛ teri ye a bɛ bɛn e ma? Ok ka kuma na. A ka di ye? Problème t'a la n y'a mɛn. N'i y'a ye ne yɛrɛ kelen bɛna n sigi yan o bɛɛ ye pour que ka se ka n kunkolo lafiya quoi pour que hakili ka se ka lafiya sinon n'i bɛ so kɔnɔ jama ka ca. Aw yɛrɛ ka so bɛ min? An ka so bɛ yan fɛ de. Yan fɛ? An tɛ taa an ka sigi aw ka so yɔrɔ dɔw la kɔfɛ n bɛna baro la. Tifa, cɛ ne ma i faamu dɛ e ɲɔgɔnna muso ɲuman ni cɛ girinna ka da e kan dɔrɔn a kɛlen n'a fɔ tasuma de bɔn'i kan. Bon, moi je crois que tu as tout pour être une femme heureuse mais mun ye bila ghetto kɔnɔ? Jack, ni ma miiri jɛɲɔgɔnya min ni cɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin question in posé ne kun min ni minɛ. Bref, kun min na ne donna milieu in kɔnɔ i bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn de wa? Ouais. Aw cɛw ka janfa aw ka danayabaliya o de ye ne don milieu in kɔnɔ bi. Ne ni cɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne tun bɛ min de d'a ma mais diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ka i t'i miiri diɲɛlatigɛ fɛn fosi la n tɛ min dɔn k'a ye. Ne kun tɛ ɲini ka n kɛri bɔ k'a da tigɛ kɔnɔ mais o ne sara kɛ mun ye ne tilala k'o ni n cousine de ye ɲɔgɔn fɛ. E bɛ se ka mun faamu o la?
o man tɔɔrɔ n tilala k'a ɲininka mun y'a bila la a bɛna mun fɔ ne ɲɛna ale tile kelen ma deli ka kɛ ne fɛ ale tun bɛ ne fɛ nata de kama donc ne bɛ se ka tugu cɛ kɔ bilen wa ko in juguma yɔrɔ kɛra min i b'a dɔn ne tun kɔnɔma de don a den na pour moi ne bolo diyaɲɛ den de don jagoyaɲɛ den de don ka d'a kan a ye kuma minnu fɔ a ye ne tɔɔrɔ ne dimina n taara ka taa kɔnɔ ni tiɲɛ kɔnɔ tiɲɛ in fɛ a tun bɛ ɲini ka ne faga o de kama ne y'a décidé n tɛ kɔnɔ ta wa n tɛ kɛ cɛ fɛ wa min kɛra a juguma yɔrɔ i b'o dɔn ne tun kɔnɔma don cɛ in den na diyaɲɛ den ne tun bolo k'o de don nka a kɛra ne bolo goyaɲɛ den de ye ka sababu kɛ a ye min fɔ ne ma ne taara kɔnɔ nin tiɲɛ kɔnɔ in tiɲɛ sababu tun bɛ ɲini ka ne faga ne bɛ se ka kɛ cɛ fɛ o kan kan ne y'a décidé n tɛ kɛ cɛ fɛ n tɛ kɔnɔ ta cɛ ye bilen wa nin ka k'a premier ye a fɔlɔ a n'a laban ne ka kanu kuma min kun la tuguni. Tifa i hakili latigɛ n'i selen se yɔrɔ la dorénavant tu as une nouvelle famille ni cɛ o cɛ y'a osé k'a bɛ kojugu k'i la i ɲɛ bɛ na ni cɛ o cɛ y'a osé k'a bɛ kulonkɛ k'i la ni faamala baara ma trop i ye le munumunu ye sa. ɲɛ b'o dɔ natɔla la o ka d'a kan moroko bɛ k'i si a kɛrɛ kan ka na nka n'a y'a osé. Pourtant Moroko ye mɔgɔ ɲɛnama ye o tuma ne ye min fɛ e m'a mɛn wa ne ma f'i ɲɛna ko n tɛ fɛ k'a kuma mɛn wa. Calme-toi, calme-toi, calme-toi. Moroko ye mun kɛ? Laisse n'a kuma sera i bɛ na ye yan bila yɛrɛ n to n ka paix kɔnɔ wa. Cɛ dɔgɔ cɛ n ji. Dégage. N'importe quoi. Ah non, vraiment Lassi bɛ mɔgɔ sa. Imagine ni Lassi a tɛ ɲɛ a ka bɔli kɔ n'a bɔra fɛnɛ a bamuso de bɛna fɔ ko ne k'a ɲini. Ah Lassi non, Lassi ye ne joli ja. Non. I yɛrɛ t'a dɔn a taara fan o fan. Bonsoir, chef. C'est comment? Ouais, ça va. Bachidi là. Non, bon. Bachid doit en aimer. C'est-à-dire, niveau terrain, quand souvent, il colosse. Fais très attention avec ces jeunes-là. Hein? Ou bien son bien fait même. Je pense qu'il était docteur Sola. Ouais, un tarao, il y a comme quoi, dira face à la donnée. Ok. Voilà, et quand on a quand docteur Sola. Ah ouais. Ok. Ça va? Il y a du mieux, j'espère. Ouais, ça va un peu. Est-ce que BC a fait ou bien je te donne quelques jours? Non, tu peux? Non, je peux. Quand il a donné à Rafo, la fin fait là. Ils sont tellement agressifs. Voilà tout méga ntoudon. Parce que nous avons un indicateur là. Donc méga ntoudon fin gana sega olu soro to amla. Yeah. Ok. Mais nous tout on là ni muso do ñoo raconter. Donc ay fin do frégué quoi. Attends, muso. Ouais. Attends. Latifa. Donc on a le retour à grossage là do boran ko fe ka ngouchi quoi. Eh gamin. Ne wa mun yi ne? Jona be. O yi ga sa ne wa mun yi ne?
Ne bɛ ka lasi de ɲini. A fɔra ko lasi bɛ kɛ yan na. A bila ka bɔ yan. Donc au kɔnɔna la. Attends, yanni ka avancer, c'est Latifa là. Je veux qu'il va yɔrɔ a to yen nɔ. Mais chef. Non. Ne bɛ se k'o to yen. N b'a dɔn n bɛ k'a f'i ye cogo min na sa. Moi-même je vais gérer son cas. Mais ale ka cas to ne yɛrɛ ma, je gère ça. Mais n ko o de y'a to ni nin choc ye n sɔrɔ. N'o de f'i ye sa, n ko c'est Latifa là a to yen. A bɛ ne ka mara de kɔnɔ. Mais chef. E tɛ k'a faamuya. Ok. Latifa bɛ ne ka mara de kɔnɔ. Han? A to yen nɔ. Siɲɛ wɛrɛ nin tɛ nin sɔrɔ ale kɔni ka côté la bilen. Ok. A bɛ ne ka mara de kɔnɔ donc a to yen nɔ. Je sais comment gérer son cas. Ok, problème t'a la. I y'o faamuya? N y'a faamuya. Mais ne ma mun faamu o don ne ye mɔgɔ mun minɛ e ko ko ne k'a bila. An dun ka kɛlɛ ye mun ye o ye ka kojugukɛla bɛɛ de minɛ. Ne tilala k'a fɔ ko ne k'o bila et puis ça a été tellement rapide n t'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ y'i labɔ a kalama. Tu N ma se sais, k'o faamuya dɛ. fɛn dɔ de bɛ yen nɔ. Il faut savoir ça aussi. E bɛ baara la ne ka mara kɔnɔ cogo min ne fana bɛ baara la dɔ ka mara kɔnɔ ten tɔ de. Donc non, mais chef comment? Quand je parle tu m'écoutes. Ok chef. Ne fana bɛ dɔ ka mara de kɔnɔna la. Moi-même j'ai eu urgence. N wolola yɔrɔ min na et puis son cas était tellement urgent. Tu n'imagines pas que mɔgɔ min ye ne wuli. Donc du coup ni n ko k'i ka min to yen o to yen. N t'a dɔn n'i ye n faamuya. Ok n y'a faamuya. N y'a faamuya chef. N'o tɛ ne tun m'a faamuya dɛ mais n y'a faamuya. Nin baara bɛɛ de gɛlɛyalen ne bolo. I bɛ mɔgɔ dɔ minɛ i b'a fɔ ko k'o bila. Ah mais o ta ne bɛna jɔn de minɛ au juste. I mana mun minɛ ko k'o bila i mana mun minɛ ko k'o bila. Et moi je te comprends très bien. N bɛ k'i faamu. Nka n y'a f'i ye cogo min na a kɛ ten. E ma c'est à dire n'a fɔra an ka taa cogo min an ka taa ten. Ok chef. Donc an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ. An ka taga n'a ye ten a bɛ ɲa o. C'est à dire ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ na min b'a faamu min b'an ka baara in yɛrɛ cogoya dɔn a bɛ tila k'an to yen an k'an ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. Sinon e t'u yɔrɔ dɔn wa? Ne b'u yɔrɔ dɔn wa hali mɔgɔ min bɛ ka e ni ne bila la u b'u yɔrɔ dɔn. Mais baara bɛɛ n'a tagabolo de don baara bɛɛ n'a tɛmɛsira de don. An bɛna an pan o kunna. An ka règle suit. Un jour ça ira. Mais ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya. On dirait an dɛmɛbaga ka dɔgɔ ko in na. Mɔgɔ min bɛna e dɛmɛ ni o yɛrɛ denw de don an b'a kɛ cogo di? I bɛ mɔgɔ dɔ minɛ sa dɔ b'i wele nin y'an yɛrɛ ka fisɔn ye. Dɔ b'i wele ko non nin y'an yɛrɛ neveu. Non chef n'o don a bɛ gɛlɛya dɛ parce que ne t'a dɔn an bɛna taa an komi ko ka taa an jaabi. Mais i y'a fɔ cogo min na n b'a to ten. Sois calme, Ok. sois calme. Ça ira inchallah. Sɔɔni dɔrɔn a tɛ mɛn yɛrɛ jamana in bɛ sigi a sen kan wa an bɛ jamana in mara i n'a fɔ a mara cogo c'est à dire a ka d'an ye cogo min na a ka kɛ cogo min na a bɛ ɲa fana n'Ala sɔnna ma. Ok. Bon mon chef ne bɛ fɛ ka sira. Repos. Merci bien. Oui. Ato cɛni ma to i na sa don dɔ. Ato cɛni ma to i na sa don dɔ. Ato cɛni ma to i na sa don. C'est petit. Ça va? Est-ce que fa tɛ la? A kɛra cogo di? O de kama a fɔra ko non a ka gulɔ min to yen. Gulɔ kunna buteli kɔnɔ a ma se ka kun ye quoi. Ko gulɔ wa? Jɔn y'a fɛn na ko ne gulɔ min? Ne ma gulɔ minɛ ne y'a nɛnɛ dɔrɔn de. A to. Ala ni fana kɔrɔ sa kana mɔgɔ ka sira fɛn sa I ba caya. Mun de kɛra sa? Depuis ne wolola mɔgɔ ma deli ka ne bugɔ. Kuma tɛ k'a fɔ a bɛ don ne ka secteur kɔnɔ. Ne de ye danger. Ko k'e bugɔ wa? O tuma ni ne ye bugɔli ya? I bɛ ka osé tuguni wa? Ala. I jɔ k'i tilen ba ye. Fɛn o fɛn b'i kun n'i m'a bɔ ka di yan n bɛ muru bɔ k'a turu i la sisan. Ka muru turu ne la?
Atina ke eta de mourir. Hein? Ato Jani mato inazazo no. Nego mune kra. Est-ce que venez donc? Dere danger. Ala, prana sa mune kra. C'est petit joro glemai. Mo fẹ́ mun mu ikuna ga la ko. Ko fẹ́ wa. Ne wala barjo la sa. Téléphone kelen mene wolo. Otora. Foi. Onye ne reta sa mata ne. Ne foi kile. Ne bière valem. Foi mu kele mo téléphone kelen mene wolo ara tora. E ba mun ga tan. Ha? In jogi klene. Kan jo ngi wa jani re. E ben na je ara. Wale mbare tout ça. Ma fi mo pale te wa. Konye gulo na ne ro ni pali binyo na tela ma fasa. E ga tasata. Taka bwa. Dominai. Foi ta ku. Ato jani mato inazazo no. Inazazo no. Aisha. Kan nani? Wala ka fustino. Mo bi grand frère Blata. Ene mi blasa. Era gon boro. Am tere golla Jimson Beno. Imaya. C'est vrai? Et à l'école, ça se passe bien? Grand frère. Weekend c'est la note me fait à fin de ça. Ne ba donc. Depuis ne sourire ni na ne fait dron. Ne ba do war ko de villa. Am so ga war ko. Otessa. Era kon bala musuka nga war sorori. Amugo be fem se na ka san yere mo famwa. Ni kan ase ga to nyana. Ouais, nous quand ase ga berike. C'est bien. Mais grand frère. Ne fini ya. Ala dimne. Even war body ni dinema. No even no boni. Aisha ne businessman. Business jar suijmen. O jar ni toy. Era ba kalama ne bi ka école sera régulièrement. Ne fini ça yi. Moto kura sana ka dima. Bo o bere soro ne ka business ni la. Anga bara no kuma ti cha. Wa kuma ti fo yoro. Ya fam. Et puis j'espère que très bientôt il va na futur buranya irana. Ne tu luko ni fesa lo ira kon bado. Ibi gan effort ban ni kene wala sani ga kalanke net me fenga tu ni ne klala kalana wala ni suruga cheni. Luko na me beno luko ni ko fembe 600 fois. Ça c'est ma petite sœur. Non ni jara. Me fait garder même clos là. No era ma musufuru de itala jetisa. Ah non, nous sommes en fou. Mais avec ça là. Shibe yoram nani. Il faut que nous corrigions à musufuru ou bien. Tiens le. Avec ça là yam. Problème là. Mais ni ben ande ni mo msi. Iba yo kongara si musuri. Ni chekai. N'est-ce pas? Aisha. Problème dans la nyame. Ok. Aisha yere pantalon chekai na. Voilà grand frère. Odon lantaran sa bitigi la pestor la. Pestor? Obemi? Afla ne sora jiri pon kere fedro. Wakalti kaine. Yere kana ta turigilin che ube. N'est-ce pas? Effectivement. Non, pantalon il me trouve. Merci.
Igana. Ete kumada. Ke chogori. Kumbe. Ni no na flage. Me muruge kiku. Chedogo. Amna fe ma me million konore. Ime muruge ka ngo mi ko ni ule bu yele ndo. D'après toi. Boy, Fabela. Yeah. Mune esanga zone. Dore ko na pegara mo refen ve ko ngadia. Dogo, ni ni zone nya o kele ta. Ou bien auto do de sebeni makanya. Ibe go dure ni fo. Ajam do de sebeni mi ko go ni kaya. Ah? Che do me ni fiene ay baraki. Mana ko nda de ga sebeke wa. Sebe de be ka ona sia. Ya fa moi. Et puis me ga kuro jati mi da. Marché be on fait no re nyen wa be ki ba fo ki be sira dani. Que ce soit la première et la dernière fois que les gens m'ont enseigné le club là, nous même fait là. Voilà. Fene musore suno ni ekunte musoe ne kumbe da. Hey boy. Ni musoe era o black era a oser do. Ni din a oser me fait là. Oh, OK. Préparez-vous, on va commencer tout de suite. C'est drôle. On a fita mere. Angala Hey. C'est drôle. Je vois que Kati Jadin le problème pas là, vas-y. Toi et moi. Nasoro Nasoro moueche. Préparez-vous. Il a venu. C'est il la reba woyo. Ni fenye la enif la. Ni me muru ko ni jilla we don. What?